Ko bebedenni ka sa k'a di den ma, den muso ma pour ka kundigi da dege a la, u bɛ cogo di? Bunu Semini ɲininkara nin na ko nin bebedenni sugu minnu filɛ nin ye, ni hadamadenya sawura dafalen b'u la, haramu don i k'u sa ka na n'u ye ka du kɔnɔ, haramu don i k'u di den ma k'u to du kɔnɔ, nɛɛma malikiya tɛ don. Donc haramulen don i ka nin bebedenninw di den ma. Foto, hadamaden foto bangalen bɛ fɛn o fɛn na, n'i ma foto hadamaden kelen tɛ dɛ, n'i ma foto bangalen bɛ fɛn o fɛn na, ni foto jɛlen don, a ko jan ka nin bebenin ninnu tiɲɛni bɛ se ka di a dɔw ma yɛrɛ, a bɛ se ka taama sen na dɔw kɛ ka taama, dɔw b'a ɲɛw komi komi yɛrɛ komi hadamaden, a haramuyara i ka ninnu di den ma. U bɛ taa delila kɛ ko an ba Asetu ko so sugu dɔ tun b'a bolo, a ko o so sugu sawura de dafalen t'a la, i b'a desilama de ye dɔrɔn, i bɛ ɲɛw taamasiyɛn ni nun taamasiyɛn ni fɛnw ye a la, mais u bangalen t'a la. An ba Asetu ta ye o de, mais min ye ninnu ye, n'i ma fɛn sawura bangalen b'a la komi hadamaden dafalen, a tɛ bɛn i ka ninnu sa k'u di den ma.